Wagati kɛrɛnkɛrɛnnen mun dabɔra kunnafoni kama Sherifula tele jabaranin kan ni o tuma selen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye ni tuma in b'a sɔrɔ aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ ka kɛɲɛ ni Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique maa ɲɛma Groupement des leaders spirituels maa ɲɛma Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara ka Burkina taga ye k'a sababu kɛ Burkina diinɛ ɲɛmaw ani jamana ɲɛmaw ka weleli walasa ka taa dugawudonba kɛ bɛn ani kelenya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o hukumu kɔnɔna la Bobo Julaso sɔrɔ bosunbagaw ka fara jagokɛlaw ka jɛkuluba ɲɛma kan olu taara foli bila an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara la Lutu Siribe ka sɔrɔlenw don Amadu Kamara bɛ ɲɛfɔli ka a ko kun kan Mali alislame diinɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali alislame diinɛ ɲɛmɔgɔw ka faraɲɔgɔnkan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara a ka tile fila taama ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na min ni wele bilara ma Burkina jamana ɲɛmaw fɛ wasa fɛn min ye bɛn ni kelenya ni basigi o bɛ se ka sabati Burkina Faso kɔnɔna na cogo min na a ka o taama in senfɛ Burkina Faso jagokɛlaw ka soba n'o ye Chambre d'industrie et du commerce ye olu ɲɛmaw wulila ka taa foli bila a Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara n'a ka taamadenw na wasa kana a bisimila bonya ani karama kɔnɔna na k'a yira la k'a fɔ k'a bɔra ka so wa a nana ka so a n'u bɛ kun an nakun tɛ dɔwɛrɛ ye an nana karamɔgɔ bisimila ko karamɔgɔ danse a bɔra ka so a nana ka so Mali ni Burkina kɔni ba kelen fa kelen karamɔgɔ mana to ɲini yan karamɔgɔ mana tɔgɔ ɲini yan a mana fɛn ɲini yan a nana silamɛya lo tugu ka sinjiya lo tugu o lo kosɔn an ka délégation min y'an bilasira ka na yan bi n'i ko Bobo Julaso julaw m'a ye min tɛ nin jama in kɔnɔ yan ka taa transporteurs la industriels la ka taa en tout cas banquiers ra ani mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yɛlɛmani bolo kɛ julaya sira kan bɛɛ lajɛlen bɛ yan bɛɛ farala kelen kan ka tugu an kɔ ko kana karamɔgɔ bisimila Karamɔgɔ Hayidara laada don a bolo ni maabaw wulila ka se a ma n'a y'u fo k'u bisimila a bɛ ladilikanw bilasiraliw olu caman kɛ ka ɲɛsin u ma ni ka tila ka sɔrɔ ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini k'u fɛ a ka lanceliw la a y'a yira k'a fɔ ko Burkina jamana ni Mali jamana bɛɛ lajɛlen jamana kelen hakaja u bɛ fa la u bɛ ba la wa ni degun ye Burkina sɔrɔ a ye n'a fɔ a ye Mali jamana sɔrɔ ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso jamana ɲɛmaw ye bonya min kɛ ale ye bonya in ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ta ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso jamana alisilamɛw a ye bonya in kɛ olu ta ye. N bɛ Ala de fo ka Ala barika da comme a y'a fɔ ɲɛna cogo min na an kanuɲɔgɔn don ti ko kura ye bi foli in kɔni ye u ye dunankɛ min wele u nana u sen jɔ k'a fo o ye an wasa fo ka s'a dan na kunbɛli don n y'o de fɔ an karamɔgɔw ye Hayidara invitera ka na Burkina ka na far'u kan c'est pas que Hayidara bɛna dugawu kɛ kuranɛ durusila caman bi Burkina minnu ye kalan kɛ arabukan na docteur caman bi yan mais u y'a yira de Burkina Mali a bɛɛ ye kelen ye an ka fara ɲɔgɔn kan k'a jira diɲɛ na anw de ye kelen ye o de y'an se yan bon dekun min bi Mali kan ani Burkina a bɛɛ ye dekun kelen de ye a bɛɛ ye dekun kelen de ye mais an ka dekun fan dɔ bɛ yen anw sera k'o kunbɛn ni o ye siya minnu n'u y'olu kɔ don ɲɔgɔn ma an sera ka hakilila caman di o siyaw ma o caman y'a faamu fɛn caman bi kɛ a b'a mɛn k'a fɔ u ye nin kɛ u ye nin kɛ i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ ji jukɔrɔ olu de bɛ k'a kɛ ni mɔgɔw tɔgɔ ye ka sɔrɔ minnu tɔgɔ bɛ fɔ olu tɛ bon de plus u nana essayer ka diinɛw bila ɲɔgɔn na chrétiens ni silamɛw bon yan'o cɛ o y'a sɔrɔ an ye sira bila o ɲɛ an ka mawuludu ni an ka fɛnba bɛɛ la an bɛ chrétiens invité chrétiens fana b'an bonya cardinal n'a ka bonya ani chrétien so filanan an ka fɛn o fɛn na u bɛɛ bɛ na an bɛ jɛ k'a kɛ
k'a yira chrétien ni silamɛ balo la an bɛɛ ka kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma, Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka faraɲɔgɔnkan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara, jɔnjɔn min dira ma Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye chevalier de l'ordre des talents du Burkina Faso ye. Ale ye jɔnjɔn ye min ka bon ni Burkina Faso jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen. Burkina Faso jamana ɲɛma Rochmar Christian Kabore ka tɛmɛ ni a ka ministre ye, u ye ni jɔnjɔn belebele ka taga di a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ma ka sabu kɛ a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ye wasa bɛn kelenya don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o bɛ se ka sabati cogo min na Burkina Faso jamana kɔnɔna na ani diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Hali bi an bɛ to Burkina Faso kɔnɔna la sanfɛ kalanso minnu tɔgɔ dalen don Ala ma hinɛna Fa Haidara la n'ale ye Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara denkɛ o sanfɛ kalanso karamɔgɔw ani kalandenw farala ɲɔgɔn kan ka taa an karamɔgɔ fɛ yen Bobo Julaso walasa tagakun tun ye fila ye. Tagakun fɔlɔ ka taa sanfɛ kalanso in bonya de a kɔrɔ, filanan o ni k'a ka dugawu ni a ka bilasiralikanw ɲini. An ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Donc sɔgɔmada nin na an n'u sɔn ka di, an bɛ Bobo Julaso yan 2010 sira. Donc an nana karamɔgɔ kana foli di an ka karamɔgɔba ma min ya Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ye. Donc a nana kana dugawu min kɛ Burkina ye. Donc an nana kana foli d'a ma ka tila ka dugawu ɲini a fɛ. Donc o de tun y'an nakun ye. Inshallah alhamdulillah o diyara n ye. Kalanso nin tɔgɔ le ye ko Mahad Fa Haidara. O kɔrɔ le ye ko Fa Haidara ka kalanyɔrɔ. Fa Haidara o ye karamɔgɔ yɛrɛ ka dencɛ ye min fatura Ala ka hinɛ a la. Donc an ye kalanyɔrɔ tɔgɔ da ale de la. Donc an fana y'a tɔgɔ da pe min kama pour que Fa ye jɔyɔrɔ min ta diinɛ kɔnɔ. Donc an ye fɛngɛ ɲini o le kama an ye kalanyɔrɔ tɔgɔ da ka se ka baraka sɔrɔ a jogo ka se ka don kalandenw na. O kama an y'a tɔgɔ da ko lycée Fa Haidara inchallah. Vraiment donc nisɔndiya kɔni danti an ka nisɔndiyara an nisɔndiyara kojugu. Donc kalandenw sera k'a fo an bɛɛ sera ka foli d'a ma. Karamɔgɔ a ye dugawu k'an ye donc an nisɔndiyara. Donc an fana ye dugawu k'a ye. Donc n b'a ɲini Ala ka karamɔgɔ Ala ka mɛn kɔrɔ hali bi sini kɛnɛ Ala ka d'an ma. Hali bi an bɛ to Burkina Faso kɔnɔna la Tijaniya maa minnu bɛ Burkina Faso kɔnɔna la olu kɛra jɛkulu ye ka taa foli bila Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara la. Sadio Sidibe bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kun kan. An fa ani an karamɔgɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara a ka Burkina taama sen fɛ silamɛya denmisɛnnin tɔn min bɛ yen ni o ye Tijaniya ye u ye bonyamasegin k'a ye min sen fɛ u ye foli ani tanuni k'a ye k'a sabu kɛ a ka cɛsiri k'a ɲɛsin silamɛya sabatili ma diɲɛ fantan a naani bɛɛ fɛ. Min sen fɛ an karamɔgɔ ye duwawuba k'u ye min b'a to u ka jɛkulu in bɛ se ka yiriwa cogo min na Burkina jamana kan. Tasibila caman kɛra k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma k'a ɲɛsin a ka cɛsiri ma silamɛya dɛmɛni na ni o ye kabini lawale kow ye. Maa min kɛra jɛkulu in ka kumada ye a y'a jira ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko n'i y'a ye u nana an karamɔgɔ fo ko a sababu ye a ye kabakuko caman yira min bɛ tali kɛ silamɛya dɛmɛli kan diɲɛ fantan a naani bɛɛ fɛ. Kɛnɛ in fana kan u ye waliɲumandɔn fɔli fana kɛ k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma. An bɛ yan yɔrɔ la AZMT tɔgɔra n'i y'a mɛn ko AZMT Association Jeunesse Musulmane de la Tijaniya Tijaniya ka jeunes faralen ɲɔgɔn kan Burkina Faso ani Burkina kɔ kan an b'o représenter. O kama anw nana k'an bɛna sarifikɛ fo ka dugawu ɲini aw fɛ inshallah n'i ye anw ye yan yɔrɔ la Tijaniya tɛ se ka ɲina sarifikɛ kɔ anw nisɔndiyara an n'a y'a berebere an y'a taare wala an nisɔn ka di o la an nana ni foli d'a ma ka dugawu ɲini a fɛ a ka dugawu don AZMT denmisɛnw ye min Tijaniya jeunesse ye olu fana ye lɔ min kɛ bi alhamdulilahi rabbil alamina an kɔni ɲɛ b'ara bi baara bɛ kɛra Tijaniya zikru bɛ kɛra alhamdulillah mauludi yɛrɛ bɛ cɛra ka fara kan an nisɔn ka di. An b'aw ladonna k'a fɔ kɛnɛ in kun cɛra ni dugawu kalan ye dugawu min ni a kɛra an karamɔgɔ fɛ min b'a to basigi o bɛ se ka segin cogo min na ka na diɲɛ fantan a naani bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso jamana kɔnɔ. Yani u ka kanbɛn da ɲɔgɔn ye u ye jɔnjɔn ta k'a di an karamɔgɔ ma jɔnjɔn minnu bɛ tali kɛ tableau d'honneur kuranɛ livre ani fo ka taa se enveloppe symbolique ma k'a ɲɛsin an karamɔgɔ wa Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara.
Ka kɛɲɛ ni alamisa don janvier kalo tile 30 ye cour constitutionnel ɲɛma Manasa Daɲogo ale taara FEBAC kɔnɔna la mun senfɛ FEBAC labɛnbagaw ye munumunu salo kɛ ni a ye FEBAC kɔnɔna la. O kɔfɛ BDM n'ale ye FEBAC kɔkɔrɔdonbaga ye ale fana ye a ka tombolaba tirage kɛ mun senfɛ garisigɛbatigi ye Jakarta sɔrɔ. Mariétou Diallo ni Dramane Male tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. Mali jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel ma ɲɛmamuso Manasa Daɲogo a taara munumunu salo kɛ foire exposition internationale de Bamako sugu kɔnɔ walasa ka se ka t'i ɲɛda baaraw kɛcogoya kan. Manasa Daɲogo n'a ka délégation kɛlen kɔfɛ ka munumunu kɛ FEBAC kɛnɛ kɔnɔ an ka jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ma ɲɛmamuso a y'a ka nisɔndiya jira foire in sigiliko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn minnu ni olu bi dilan an yɛrɛw fɛ Mali jamana kɔnɔ yan u ko a ma Made in Mali. Bɛ se ka fɔ ko cogo jumɛn anw sigi kun ye ka jamana ɲɛtaga sabati k'a kɔlɔsi mɔgɔ min bɛ ka min kɛ ni bɛ ka jariya sabata kɔnɔ ni ma sariya sabata kɔnɔ anw tɛna yan maa nana ka na o fɛnkɛ weleli lamɛn k'a jira aw la k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ɲini aw fɛ aw k'a dilan ka tɛmɛ ni ka siɲɛ wɛrɛ mɔgɔw ka kɔrɔtɔ a ka se ka n'a lajɛ minnu b'a kɔnɔ olu ye ka taa fɛnw ta kɛnɛmana la ka n'a feere yan u ka an ka artisanw ɲini u k'a dilan ka d'u ma kɛ an yɛrɛ bɛ se dɔ la o. Ne ɲɛ bɛ dɛmɛw dalen na dɛmɛ ɲuman bɛ dilan kɔrɔ fɛ fɛn fɛn bɛ yan bɛɛ bɔ gɛnɛ ma bɛɛ bɛ yan. O munumunu salo in kɛrɛfɛ waribonba banque BDMSA a kun kɛlen don ka tombola belebele labɛn walasa ka se k'a ka clientw laja. Tombola in senfɛ foire sugu kɛnɛ kɔnɔ Aruna Sanogo de garizigɛ donna lajalifɛnw na belebele la. BDMSA ye Jakarta kurakura ni a la. Nisɔndiya min bɛ na sisan dan t'a la quoi ka sababu kɛ banki n donna banki na n ye nafa sɔrɔ a la donc toujours n ka wari bɛ na banki fɛ n'u donna ɲɔgɔn na n ye compte dayɛlɛ wa n lafiyara quoi bon donc o ye n wele ko n gagnera moto la ne ko cogo di ko n ye carte min da ko n gagnera la quoi donc ko bi ko n ka na moto min. Compte dama minnu b'an fɛ u bɛ dayɛlɛ cogo min an y'o ɲɛfɔ ensuite an bɛ juru suguya minnu don clientw na clientw mana kɛ cogo o cogo ni sɔrɔ b'i ye o kɔrɔ ko jigiya b'i ye donc an bɛ se k'i dɛmɛ i hakili bɛ juru min na k'a lajɛ an bɛ se k'i dɛmɛ k'i ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo min BDM bilama an bɛ ka sira kura de yira clientw na min b'a to u bɛ lafiya de sɔrɔ don o don ka taa fɛ bi na produit minnu b'an bolo k'a yira commerçants na ko u sigilen kana to so u ka gɛrɛ BDM na u ka ɲininkali kɛ parce que warimugu de dalen bɛ yen a nalen don commerçants dɛmɛli de kama maintenant commerçants dɛmɛli k'a fɔ ko wari bɛ ta k'a di o tɛ mais i bɛ na n'i ka projet n'i ka hali projet man ɲi n'i ka gestionnaire kuma na a bɛ sira yir'i la i bɛ se k'i ka projet labɛn cogo min pour que i ka se ka sira sɔrɔ wa domaine bɛɛ de don. Kɛnɛ camanw de sigira foire exposition internationale de Bamako la ka bɛn ni alamisa tile guan ye min senfɛ kɛnɛba labɛnna seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ka dɔnniw kankuriyalen don ka ɲɛsin bi tile subahana mansin ko ma olu fana y'u ka dɔnkow lamaga sugantili ka sɔrɔ ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min kɛnɛ baara seereya la jagokɛlaw ani usine-tigiw ka soba maa ɲɛma fɛ. Agribox ye projet ye mun dabɔra sɛnɛkɛla misɛnninw kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa ka se ka kunnafoni sɛnɛ kunnafoni sɔrɔli sɛnɛ kalan ɲɛdɔnni ani ka se k'u ka sɛnɛfɛnw bila sugu la k'o nɔgɔya u ma k'o bɛ kɛ application fɛ mun bɛ kɛ téléphone na wa a bɛ kɛ télé la u ka todunkan na a bɛɛ bɛ kɛ ni kuma ye wa a bɛ se ka sɔn ni connexion don ni connexion tɛ. An y'a ye k'a fɔ ko e ye kuma min fɔ ko n'o ye jigiya kuma ye o bɛɛ Mali yɛrɛ bolo Mali bɛ yɛrɛ Mali yɛrɛ la donc an ka Mali yɛrɛ ta k'a yanga Mali yɛrɛ ka Mali ta ka Mali yanga ka yanga ni ko damadɔ ye an bɛ se k'an ka sɛnɛkɛfɛnw don ba la cogo min na an bɛ se k'an ka bagan maraw don ba la cogo min na k'a yanga n'o sira ye et puis an bɛ se k'an ka dɔnniya n'an ka kodɔn an ka kalan adamadenya an bɛ se k'o fana yanga cogo min na k'o yira diɲɛma la. Hakili jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ FEBAC sugu in ni nin b'a sigi ko 13nan baaraw kofɔ a kun bi cɛ ka bɛn kari nata février kalo tile 2 ma. Ani kafinɛ bacili bɛ to ɲɔgɔn bolo walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn.
ka bɛn ni alamisadon ye kɛnɛ dɔ labɛnna Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane Ouattara fɛ. Kɛnɛ min ni a ɲɛnamayara ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ don sankura foli de kadara kɔnɔna na. Sankura foli min senfɛ jamana ɲɛma Alassane Ouattara ni kunnafonidilaw ka barodasigi senfɛ a ma sɔn ka bugun bɔ a ka baara bolodalenw kan ni o dɔw bɛ tali kɛ ŋaniya min b'a la ni ka yɛlɛma don jamana sariya sunba kɔrɔ. Nga a kɔni ye kunnafoni in da k'a fɔ yɛlɛma kɔni bi don jamana sariya sunba kɔrɔ ka bɛn ni marisi kalo ye ka taa bila avril kalo la. Nga yɛlɛma kɔni bɛna don fan minnu kɔnɔ walima maga bɛna kɛ sariya sen minnu na a ma ɲɛfɔli kɛ o kan. Yɛlɛma min ni o kan ka don Côte d'Ivoire jamana sariya sun kɔrɔ a kunnafoniya dara jamana ɲɛma fɛ kabini ni san 2019 ban waati de la. Kunnafoni in dalen kɔfɛ fo ka na se bi ma gafe in ma dayɛlɛ maa ye fɔlɔ min b'a fɛsɛfɛsɛli ko fɔ k'a jira fan minnu kan ka yɛlɛma wali kelen yɛlɛma in yɛrɛ bɛna tali kɛ fɛn jumɛn ni jumɛn kan. O yɛrɛ min kɛlen don sababu ye ni ka ɲuɲu ni ɲaɲa caman lawuli fanga sinamatɔnw yɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛma jɛɲɔgɔn fanga ɲinitɔn PDCI fan fɛ ni o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Henri Konan Bédiow ka fanga ɲinitɔn ye ani Côte d'Ivoire jamana wasabulon ma ɲɛmaakɔrɔ Guillaume Soro ale min yɛrɛ kɛlen don k'i kanbɔ ko a bɛna fanga ɲini ka bɛn ni octobre kalo jamana ɲɛmaasigi kalata ye n'a bɔlen don jamana dafɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ka taa bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ. Olu kɔni y'a jira k'a fɔ o yɛlɛma min ni o bolodalen don ko a bɛna don jamana sariya sunba kɔrɔ jamana ɲɛma fɛ ko fɛn don fɛn minnu ni a dabirilen de don jamana ɲɛma Alassane Ouattara fɛ walasa a yɛrɛ kelen na se ka tɔnɔ bɔ cɛbɔ tɔw kan cogo min. Fɛn bɛ tali kɛ farafina tilebiyan fanfɛ jamanaw ka tɔn communauté économique des états d'Afrique de l'Ouest CEDEAO jamanaw kan. Olu kɔni y'a jira k'a fɔ u ma kanu yɛlɛma ka don Côte d'Ivoire jamana sariya sunba kɔrɔ kalo 6 ka kɔn jamana ɲɛmaasigi kalata baaraw ɲɛ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaasigi kalata kɔni dɔgɔdalen don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka bɛn octobre kalo tile 11 ma. O b'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma in baara bi sɔn ka kɛ marisi kalo ka taa bila avril kalo la. Sankura foli datɔ jamana ɲɛma Alassane Ouattara fɛ kunnafonidilaw ye ani kunnafonidilaw ka barodasigi senfɛ a ma sɔn ka walawalali kɛ u ye yɛlɛma ko kun kan jamana sariya sunba kɔrɔ. Nga a kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko ŋɔmijirala mɔden bari sabu ka daa kan ko yɛlɛma min ni o kan ka don jamana sariya sunba kɔrɔ k'a tɛna kɛ sababu ye ni ka maa sen bɔ wali kelen ka maa bali ni k'i kanbɔ jamana ɲɛmaa sigiyɔrɔ ɲini na. Lagine Conakry jamana kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw y'a kanu ka kuma jamana ɲɛma Alpha Condé fɛ walasa sigi ka fɔ ninnu bɛ se ka don ani jamana fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min bɛ kɛ sababu ye Guinée jamana ka se ka basigi ka bɔ politiki ko mankan dingɛ kɔnɔ cogo min. Lagine Conakry kerecɛnya maa ɲɛmaw ka fara silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw kan u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛba la Nzerekɔrɔ dugu kɔnɔ walasa ka se ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin Lagine Conakry mankan ma mankan mun ni a bɛ ka kɛ sababu ye ni nisɔngoya taamaw ti kɔtigɛ nisɔngoya taama minnu senfɛ ni jamana kɔnɔdenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga sinamatɔnw bɛ muɲugumaɲaga waleyaw kɛ ka jira k'a fɔ k'u tɛna jɛn n'a ye. Jamana ɲɛma Alpha Condé k'a fɔ ko a bɛ jamana sariya sunba sariya senw yɛlɛma bari sabu ka d'a kan u ka fɔ la yɛlɛma ma don jamana sariya sunba kɔrɔ a bɛna daga jamana ɲɛma Alpha Condé a ka se k'i kanbɔ ka manda sabanan ɲini o min tɛ fanga sinamatɔnw fɛlata ye a ka manda 2 mana ban ba ka kasaw kurunin ka taa ka bɔ u da la maa wɛrɛ ka se k'i cogo jamana ɲɛmaya kunna Guinée Conakry. O de kama diinɛtigiw y'a kanu ni ka kuma jamana ɲɛma Alpha Condé fɛ sigi ka fɔ ninnu bɛ se ka don ani jamana fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min jamana fanga sinamatɔ minnu ni olu sɔn tɛ yɛlɛmako ma jamana sariya sunba kɔrɔ ka se ka bɛnkan dɔw kan bɛnkan minnu ni olu bɛ kɛ fiɲɛ bɔda ye jamana yɛrɛ bolo politiki ko binakun kan bari sabu ka d'a kan ko waati sera bi waati minnu na ni jamana yɛrɛ coronen don k'a sababu kɛ politiki ko mankan ye ni su fara tile kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen dugudenw bɛ jigin dugu bɔlɔn furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka dugu basigi tiɲɛ walasa ka se ka fanga ɲinitɔnw ka wele jaabi fanga ɲinitɔn minnu ni olu murutilen don ka sanga ni jamana ɲɛma Alpha Condé ka ŋaniya kura ye min bɛ tali kɛ yɛlɛma donni ko ka jamana sariya sunba kɔrɔ o nisɔngoya jiraw bɛ ka kɛ sababu ye ni ka dadigi kɛ buna adamadenya yɛrɛ la bari sabu ka d'a kan ni caman bɔnna jamana kɔnɔdenw ka fan fɛ cogo min na ni bɛ ka bɔn lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ fana ka fan fɛ ka laban ka maa caman jogi. Farafina tɔnba Union africaine ka lajɛrɛba réunion du haut niveau min sigira sen kan ka bɛn Alamusa ma Congo Brazzaville duguba la Baraza Libi jamana kunkan sigi in senfɛ bɔ kɛra ni laɲini dɔw ye. Libi jamana kunkan lajɛrɛba in n'a sigira sen kan Brazzaville duguba la Libi jamana gouvernement d'union nationale min bɛ Tripoli o maa ɲɛma Faiz El Sarraj kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ nka fɛn min bɛ tali kɛ a ko a dabaga la n'o ye sɔrɔsiya maa ɲɛma Marshal Khalifa Haftar ye ale ma kɛnɛ lasɔrɔ a y'a yɛrɛ nɔnabila ni a ka ci
cidenkulu ye sigi min senfɛ bɛnkanw y'a jira k'a fɔ farafina tɔnba union africaine maa ɲɛmaw yɔrɔ ko sigi belebele wɛrɛ nun ka don sigi min ni a bɛ kɛ sababu ye ni ka kolosuma ni basigi ani yafa ɲɔgɔnma ni kelenɲɔgɔnya sabati libi jamana kɔnɔ u ko a ma forum de réconciliation nationale o sigiba senfɛ wele bina bila libi jamana fan filaw ma sababu ɲuman ka se ka sɔrɔ ka libi jamana bɔ bolo la union africaine tɔnden jamana ɲɛmɔgɔw u ye hakili jigin kɛ ɲɔgɔn ye libi kunkan lajɛrɛ bala min sigira sen kan Allemagne duguba la Berlin sigi min ni a yɛrɛ kɛra a bɛ tile 10 bɔ bi u dasera o bɛnkan dɔ ma k'o fara u yɛrɛw ka laɲini kan bɛnkan min ni o bɛ tali kɛ maramafɛnw bilali la ani maramafɛnw balili ka don libi jamana kɔnɔ min bɛ kɛ sababu jugu ye ni ka mankan yakubaya. diɲɛ seleke naani tɔnba bolofara min ni o ka baaraw bɛnnen bɛ kɛnɛyako ma organisation mondiale de la santé ka bɛn ni alamisadon ye u ye dantigɛli kɛ coronavirus banakisɛ ko kun kan coronavirus banakisɛ min ni a yera Chine jamana kɔnɔ Yuan dugu kɔnɔ ka bɛn desanburu kalo tɛmɛnen ma k'a ta o don na ka na bila bi la ni a bɛ ka jamana camanw lasɔrɔ ka walankatali kɛ ani ka dadigili kɛ buna adamadenya la bari sabu ka d'a kan ni camanw de binna k'a sababu kɛ coronavirus banakisɛ in ye o de kama fɛɛrɛ camanw bolodalen don diɲɛ seleke naani kɛnɛya ko tɔnba OMS fɛ walasa ka se ka banakisɛ in kɛlɛ k'a si latunu a kana se ka dadigi kɛ buna adamadenw na cogoya min na walasa bana in kɛlɛli ko ka se ka laɲini ko diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen de kan k'i sen don baara in na bɛnkan minnu bi ta ɲɔgɔn fɛ ni ka sariya labato fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguta minɛn tali ka bɔ i ka jamana da fɛ k'i kunda Chine jamana kan wali kelen falen jamana wɛrɛw ni Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ jagoko binakun kan n'o baaraw bi kɛ takaseginw senfɛ Chine jamana ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko danga sigi o la fɔlɔ OMS directeur général Teredo Andano ka fɔla a ko o ye sariya ye sariya min ni o tara diɲɛ seleke naani kɛnɛya ko tɔnba OMS fɛ ka bɛn ni sigiba ye sigi min ni a teliyara ka kɛ Genève kɔnɔ coronavirus kɛlɛli ko kun kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi bana in ti bana ɲuman ye n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka buna adamadenya lakari ko jatew y'a jira k'a fɔ a bɛ taa se maa 800 ani 100 la coronavirus banakisɛ in ye maa minnu lasɔrɔ o maa 800 ni 100 cɛ ma maa 170 olu de bɔnɛna u niw na banakisɛ in sababu la banakisɛ min yɛrɛ ni a yera fɔlɔ ka nun ta Yuan dugu kɔnɔ Chine jamana kɔnɔ n'a bɛ ka carin diɲɛ jamana tɔw la k'a sababu kɛ sariya dɔw labatobaliya ye i n'a fɔ komi bɛnkan min kun tara fɔlɔfɔlɔ ni o ye ka Yuan dugu tigɛ ka bɔ dugu tɔw la taa ni ka seginw kun ka jɔ Chine jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o labatobaliya min ni o kɛra sababu ye ka banakisɛ in carin jamana camanw kɔnɔ ni siga kɛra jamana wɛrɛw yɛrɛ la k'a fɔ siganamaw yera sɔmi kɛlen bɛ minnu na k'a fɔ coronavirus banakisɛ y'u minɛ OMS directeur général ka dantigɛli in senfɛ min kɛra kunnafoni dilaw ɲɛkɔrɔ a ko diɲɛ bɛɛ kungo ye bana kɛlɛliko ye o kuma na diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ni k'i jeniyɔrɔ fin ka taabolo ɲumanw matarafa bɛnkan minnu ni olu sigira k'olu timɛ ka bɔ a sira fɛ min bɛ kɛ sababu ye baara minnu bolodalen don bana in si latununi kama o bɛ se ka siraba sɔrɔ cogo min bana min ni nin dɔgɔkun laban in kɔnɔ n'a bɛ ka cari ni fanga ye ka jigin jamana wɛrɛw kan. ka bɛn ni alamisadon janvier kalo tile 30 ye faransi jamana gouvernement ye ɲɔgɔn ye sigi la ka wele bila dɛmɛbaga jɛkuluw ma walasa ka se ka baara kura nun don baara kura minnu ni olu bi tali kɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ hakɛw kun kan u k'a ma retraite ka se ka hakili jagabɔw kɛ walasa fura jɔnjɔn bi sɔrɔ o retraite ko gɛlɛyaw la min kɛlen bɛ ka ɲuɲu ni ɲaɲa caman lawuli faransi jamana kɔnɔ min bi tali kɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ sɔrɔ ko kun kan bɛnkan jolen ka sɔrɔ a la sani san 2000 ani san 27 cɛ wagati korona bari sabu ka d'a kan lapasa jɛkulu ani patrona ni ɲɔgɔn cɛ kalo 3 de dilen do u ma walasa u ka se ka bɛnkan dɔ kan u ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye min bi faamu. o de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani cɛ aw ka lajɛli la aw k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.